kɛ e bɛ mun na ne ka samuru kɔnɔ hali bi Musola ne tɛ ka fosi faamuya yɛrɛ la ne ka nin kalo in tɛmɛna ne kan ne mana ne kɔnɔma tɛ ko jumɛn k'e kɔnɔma don wa muso ne sigalen don yɛrɛ la dɛ o bɛ se ka kɛ cogo di e ma pikiri kɛ e ma alimɛtini fɛnɛ don musotigiw la sa olu bɛ se ka mɔgɔ janfa bref sisan an b'a kɛ cogo min na ne bɛna wari d'i ma i bɛ taa pharmacie la i bɛ taa fura ta yan nɔ i b'o kunun quoi fura sugu e m'a fɔ k'e sigalen don i yɛrɛ la ka sigana bɔ k'o la kɛ e bɛ fɛ fɔ ko ne ka kɔnɔ cɛlɛya n bɛ fɛ k'o de fɔ kɛ bozo ne tɛ se k'o kɛ dɛ nin bɔ wala ne tɛ se ka nin bɔ ne tɛ se o kun wɔɔrɔ lahara kungo jumɛn b'o la lahara e fɛn min yɛrɛ ma yɛlɛma fɔlɔ ka kɛ den fɔlɔ yɛrɛ n'a ma yɛlɛmɛ an ka to yen nɔ kɛ e b'a fɔ mun na ko ne ka taa non o tɛ se ka kɛ o tɛ se ka kɛ ne tɛ se non ne mana n bolo kalama sisan ça c'est un problème il faut qu'an ka solution dɔ de sɔrɔ nin na quoi sisan 10 000 filɛ tabali sanfɛ o ta i ka taa pharmacie la sisan i ka taa furakisɛ san dɔ i m'a fɔ i k'a kunun i tɛ laban wuli tiɲɛ yɛrɛ kɔni ne tɛna se ka den faga dɛ moi je ne veux pas de problème n tɛ problème fɛ quoi kana na problème lase ma yan nɔ Bozo, o kuma Sofia dun? Nin ye Sofia ye nin kɛ na n fo fɔlɔ kɛ Oh, désolé, ça va? ça va Para yɔrɔ dun? n ka bɔ n ka ala tanu Ok. Ne dun tɛmɛra salon kɔnɔna la ne y'a sɔrɔ i ka dumuni sigilen bɛ yen nɔ i ma dumuni kɛ fɔlɔ kɔngɔ tɛ ne la kɔngɔ t'e la mun na? ni ma ko kɔngɔ tɛ n na Ok, n bɛna Sofia wele a ka ne ka dumuni fara ta kan bɛɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. ka Sofia wele o la mun Sofia to yen nɔ sa i yɛrɛ ka o ko dɔ ɲɛnabɔ i yɛrɛ sa E Bozo, o kuma Sofia ta kun de tɛ yan? hali n'a ta kun y'o kɛ e ko Sofia depuis nin dennin yɛrɛ nana du kɔnɔ e yɛrɛ t'a dɔn i bɛna mun kɛ bilen yɛrɛ Bozo ne fɛnɛ y'a ta walasa ne ka se ka lafiya de koyi sabula ne fɛnɛ sɛgɛnnen bɛ baarayɔrɔ la de. ne m'i sɔsɔ si la n b'i deli yɛrɛ de i yɛrɛ ka taa tabali la i m'a faamu i ka dumuni sigi n b'i sɔrɔ ma sisan Bozo ne kɔni bɛ bi ta kɛ nka bi y'a dan ye dɛ ka na don ne ni n ka baarakɛla cɛw man di ne ye. Chérie, essaye d'aller nous. Donne-moi juste 5 minutes. Ok. Café. Mal se matele kala. Ka tele kala ka mun lajɛ Ka journal lajɛ. journal jumɛn Kunnafoni kɛ jamana kunnafoniya. fɔli sen kelen dɔn sen kelen yan Bozo. O mana kɛ cogo cogo. I kɔni bɛ ka jamana kunnafoniya ɲini k'a dɔn. non ça ne m'intéresse pas ni bɛ ne kunna dɔrɔn ne ka na ka ja dɔrɔn a banna E ka na ka ja e de la na ko man doya. non ne k'i ma ko n ka na ka ja o tɛ dɔwɛrɛ o ne ka taa baarayɔrɔ la ne ka n ta sɔrɔ i ma f'u ma ne ka se ka n ka nasɔngɔ fɛngɛ dɔrɔn a banna c'est tout quoi Ok, ni ko ten sa. Ne kɔni bɛ tila k'a bila la dɛ. Ne bɛ fɛ ka Sofia yɛrɛ taara min? ne k'i ma ne tɛ Sofia ta yɔrɔ dɔn Sofia. E kun taara min? Ne yɛrɛ kun bɛ kɛ ɲɛni kɛ sisan. Ne kun bɛ ka dimi dara fura san pharmacie.
kunkolo bɛ mettre fura sa pharmacie la ne m'a f'i ye n ko i man kɛnɛ n ko télé turu wari jukɔrɔ la n ko fura bɛ yen i ka fura ta nana n ka fura la n ko kala. Mais chérie a kɛra cogo di e den ma n'a kunkolo bɛ ka dimi a to ka taa ka fura ta depuis que e kɛra docteur ye. E mais Bozo ne ko jugu jumɛn kɛ n'an ka furaw kalan k'a lajɛ. Non t'i ka fura nin ta i t'i reposer. Chérie, e bɛ taa. N bɛ taa n da kɛ. Mais au moins ɲani ka t'i da i tɛ se ka nin débarrasser ka bɔ tabali la. Ne tɛ se ka kɛ sini sɔgɔma Sofia b'a kɛ. Sofia b'a kɛ cogo di. Mais ko dɔ don i yɛrɛ i ka se k'olu kɛ sa. Mais e bɛ fɛ ne ka mun de kɛ Bozo ka mun de dɔn n yɛrɛ ko kɛ. Non c'est bon. Sofia n'i y'a dɔn Sofia tɛ se ka kɛ e y'a jija ale y'a siyɛn. Ne yɛrɛ k'a kɛ. Awɔ. I fana tɛ se dɔwɛrɛ la o kɔ. Baarayɔrɔ y'i da. Même si ne mɔgɔw ka mɔgɔ b'i la dilan na c'est un problème. Fɛn fɛn ma nin ja kɛ. Sofia. Comment mon bébé non? Fosi tɛ yen. Sura mun na e ma ne ka sɛti ko? N wulila sisan nɔ ko n bɛna dumuni kɛ n ka taa baara la ne y'a sɔrɔ a sɛti nɔgɔlen don. Patron yɛrɛ b'a dɔn ne ma kɛnɛ n'o ye sɔrɔ ne taara fura san. E man kɛnɛ o mun de bɛ se ne ma? E ta kun tɛ baara de ye wa? I kan ka baara de kɛ. Ne yɛrɛ min jɔlen filɛ kɔrɔ nin ne man kɛnɛ nka ne bɛ tila ka bɔ sisan ka taa baarayɔrɔ la. Ni minɛ ka bɔ n bolo. A ko ka jɛ sisan ka taa di yan nɔ. Patron. Mun bɛ yen? Mun bɛ yen? Anw wele kun ni fɛn tɛ yen. Ne tun b'a fɔ n k'e ka 5000 di ne ma ne mago b'a la. Ka cɛ ne fɛ yan ne ma fɛn fɔ n cɛ ye fɔlɔ. Non, mon frère, franchement, même si je suis ça devient un problème. Je ne sais pas si je peux y replier. Bɛɛ tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ bɛ min kalama kunna an ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ cɛ kelen min kun fidèle o ye e de ye surtout n'a fɔra baarakɛla min bɛ bɔ village la ka na fo ka na patron la jarabi la. Non, mon frère, c'est ça. Problème tɛ ne o problème ye miira de. Imagine ne ko miira ma j'ai envie de toi i yɛrɛ ba ye a bɛ to kuma misɛnmisɛnnin dɔrɔn na ale bɛ taa baarayɔrɔ la ale sɛgɛnnen don baarayɔrɔ ko a b'a bon n'a bon bɛɛ caya quoi. Mais que faire ma kɛ cogo di? N ka cɛ i tɛna n ka cɛ f'i yan muso kelentigi o ye cɛgana kɔrɔkɛ de ye. I ma bɛ k'i moquer n'a de ye. Moquer n'a tɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ i ye n faamu. Mais i ka baarakɛla denni bɛ Mon frère, ka baarakɛla denni cogo di? Baarakɛla ye cɛ de ye n ka baarakɛla denni mais il faut lui donner des respects au moins. Ça va Sofia. Je n'ai pas de problème, mais je ne sais pas Ali, na barakɛla de don Sofia. Sofia, ça va? O ka ɲi. I bɛ se ka taa tobili kɛ joona patron muso ko ka vers 14h wagati. Cɛ e n'o si yɛlɛ bɛɛ dɛ. M'a f'i ɲɛna cɛ hali ni tilala i ka lajɛ i ka passe kɛ ne ma quoi pour que n fana bɛ se ka nɔ. C'est pas ça. Il faut que je me souvienne. Oui, mais il y a un film qui est
A nɔ cogo di ta e bolo ko wa ko bordel de la non mon frère toi aussi tu exagères moi je pense que problème bɛ ne da la i ka n dɛmɛ ka n ka problème résoudre i bɛ dogo wa ko ne ni tilala ko wa ko ka lamɛn passer ma cɛ i b'a dɔn cɛ yɛrɛ ka ko bɛɛ bɛ taa de mɛ a fɔ n ɲɛna i bɛ duman in de kan non ne tɛ duman foyi kan ne y'a f'i ɲɛna problème bɛɛ ne muso de n y'a faamu ah mon frère ne ye ala jɔn de ye quoi si l'homme dit Dieu ne seli bɛ sun n ye silamɛ de ye hali ni ne yɛrɛ tora ka n furumuso ye k'a fɔ ko wa ne bɛ ka to k'a tromper quoi n bɛ maloya quoi mais je n'ai pas de choix. donc ne y'a faamu sisan ne e ala jɔn an sitanɛ jɔn de ye quoi. Non mon frère, il ne faut pas exagérer ça. Toi tu es marié, mais furulen tɛ ka ban. Ne furulen don o kuma e divorcé de kɛ hein? Il faut comprendre des choses. Non ne yɛrɛ ne bɛ taa quoi. Ok. Il a été l'air. Awa, n tun bɛ ka taa biro la dɛ.